E ko k'i bɛ ko dɔw kɔni diɲɛ ko ko mana na, ale b'o dɔn. A kɛra i b'a fɔ Ala y'an fa Adama dilan dɔrɔn k'a fɔ ale yɛrɛ ni Adama de ye ko bonya filɛ nin ye. Ko o ko a b'o dɔn. Fɛn si tɛ yen k'a b'a fɔ min na jɔn ka Ala tɛ nin dɔn. O man ɲi dɛ, o tɛ taamasiyɛn ɲuman ye. O ye nɛn ka bana fɔlɔ ye. A ka bana filanan ye jumɛn ye? O de ye k'i da don kuntanko la. Ala sɔsɔ ko, ko minnu n'i kumana k'a bɛ cari, ko minnu bɛ kɛ sababu ye k'a peser, k'i da don olu la, olu man ɲi. O de la Ala ko ko maa minnu bɛ fɛ ka kojugu cari, ka ko cɛjugu, manamana kow k'o cari silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ, ee ko lanjaba belebeleba bɛ k'u kɔnɔ lahara don, wa depuis diɲɛ kɔnɔ yan u lafiyalen tɛ. Ko ale Ala de b'a dɔn, anw t'a dɔn. K'i janto, hali dɔw i b'a sɔrɔ u ɲumankɛtɔ a t'a dɔn k'a bɛ ka ko di. O caman tɛ yen sisan, a bɛ waajuli bila, nka waajuli in bilatɔ misigi b'a kɔrɔ, a bɛ k'a ɲɛkɔrɔ k'a bɛ ka baara ɲuman kɛ. Karamɔgɔw bɛ ladilikanw kɛ, a b'o ladilikan ta, nka misigi b'a kɔrɔ, a bɛ k'a cari. E ɲɛna k'i bɛ tɛmɛ ten lahara? I tɛ tɛmɛ ten o. Walima a bɛ ka waajuli kuma dɔ ta, o diyara a ye, a bɛ ala sɔsɔla dɔ ta, muso dɔ ta ka na, a suturalen tɛ, k'o foto gulon la, walima a bɛ dɔnkilidala dɔ ta ka na, o suturalen tɛ, k'o foto gulon la, a b'a cari. A cari o cari, junumu bɛ sɛbɛn i kunna, wa k'i to kaburu kɔnɔ, Ala b'i lanjaba, i tɛ tɛmɛ fiyewu. I kɛra sababu ye ka kolankolon cari, i ma bila o la. O Ala ka kuranɛ aya bɛ lase ka sɔrɔ i ma foto gulon a la. Ala ka kuranɛ aya bɛ lase ka sɔrɔ i ma dɔnkili bila a jukɔrɔ. E Ala ko k'i k'i yɔrɔ janya o la, e y'o kumakan ni dɔnkili yɛrɛ ta k'o bila o kɔrɔ, ka misigi bila ladilikan kɔrɔ, ka misigi bila kuranɛ aya kɔrɔ, ka misigi bila Ala kira ka sunna sanuma in kɔrɔ, sallallahu alaihi wasallam. E yɛrɛ fɛ k'e bɛ ka baara ɲuman kɛ, e k'i yɛrɛ ɲininka bani. A bɛ komi maa min mana banakɔtaa kɛ ka tila ka sugunɛ kɛ, k'i o ta k'i b'o kɛ k'i ko, a bɛ ɲɛnabɔ. O de la i janto, kan'i sen don ko bɛɛ la. Silamɛ tɛ kɛ kunfɛmɔgɔ ye. O ye nɛn ani kumakan ka kɔlɔlɔ dɔw ye. A dɔ ye jumɛn ye tuguni? Nɛniw ani dajuguyaw ani ka dangani kɛ. Dɔw bɛ u yɛrɛ danga hali u tɛ bɔ a kalama. O de la kira ko sallallahu alaihi wasallam, a ko laysa almu'minu bitta'ani wala alfahishi wala albadi. Ko silamɛ ma kɛ maa ye maa min bɛ maa dɔ tuhuma, silamɛ ma kɛ maa ye maa min bɛ maa dɔ neni, silamɛ ma kɛ maa ye maa min bɛ da juguya kɛ. A ti bɛn i ka neni kɛ. Ɔ i b'a sɔrɔ dɔw tɛ neni kɛ, nka ale ni dɔ tɛ hakilina kelen na, dɔ y'o neni, ale b'o neni ta, a b'o partager. I bɛ jate Ala fɛ k'i ye nenikɛla de ye. Walima ka dangani kɛ. Dɔw b'u yɛrɛ danga. I b'a ye dɔ b'a fɔ a yɛrɛ ma ko ni nin ma kɛ k'ale ka jeni. Kuma fitininw na, hali sɛbɛ kuma tɛ. N'a sɔrɔ nin tɛ tiɲɛ ye, ale ka jeni. N'a sɔrɔ nin tɛ tiɲɛ ye, Ala kana barika don ale n'a wolodenw na. N'a sɔrɔ nin tɛ tiɲɛ ye, Ala k'ale laban kɛ tan. N'a sɔrɔ nin tɛ tiɲɛ ye, Ala k'ale mago sa. A bɛ ɲɛna k'i bɛ k'a kɛ jɔni na? I bɛ k'i yɛrɛ de mago sa. Don dɔ, jama bɛ ka taama ɲɔgɔn fɛ, kira ni jamakuluba bɛ ka taama ɲɔgɔn fɛ. Muso dɔ tun b'a la, a bɛ ɲaamɛ dɔ kan. U bɛ musow ka bugusoni sigi ɲaamɛ kan, a tɔgɔ Hawudaji. Muso in dimina ɲaamɛ kɔrɔ, a bɛ ka ɲaamɛ bugɔ, a sin ka ɲaamɛ danga. Ala kira ko jama bɛɛ k'i jɔ. Kuma in sera kira ma, ko bɛɛ k'i jɔ. A ko muso in n'a ka ɲaamɛ ka segin, k'ale ka jamakulu la, ko ɲaamɛ danganen tɛ bila u cɛ la. Mais bi maaw dala gese lajɛ, hali n'a bɛna kuma fitinin dɔ fɔ, hali sɛbɛ kuma tɛ, ni nin tɛ tiɲɛ ye, Ala kana barika don ale la. Ni nin tɛ tiɲɛ ye, Ala k'ale ta tiɲɛ, Ala ka sanpɛrɛn jigin a kan, Ala k'a kɛ tan, Ala k'a kɛ tan. E m'a ye barika tɛ caman na. A yɛrɛ t'a dɔn a sababu, ka sɔrɔ a yɛrɛ de bɛ k'a yɛrɛ danga. Danga tɛ bin, n'i y'a kɛ a bɛ tila de, a tɛ bin. O silamɛ tɛ kɛ maa ye maa min bɛ kuma fu fɔ ten a yɛrɛ ma. O fana ye nɛn kɔlɔlɔ dɔ ye. O de la kira ko la tashabna naqatul mal'una. A ye segin segin n'i ka ɲaamɛ ye, ɲaamɛ min danga na, o tɛ tugu ne kira kɔ, sallallahu alaihi wasallam. Nɛn kɔlɔlɔ dɔ ye jumɛn ye tuguni? K'aw muke bɔ ɲɔgɔn na, k'aw waso ɲɔgɔn na, ka tugu ɲɔgɔn lebu kɔ. O de la n'i ye kuranɛ mumɛ bɛɛ lajɛ, sura fila de nana min bɛ daminɛ ni bɔnɛ kuma ye. Kelen gulonnen bɛ nafoloko la, kelen gulonnen bɛ hadamadenw danbe la. Fɔlɔfɔlɔ min gulonnen don nafoloko la, ko wayilun lil mutaffifin, maa minnu bɛ sumani kɛ n'a tɛ dafa. ɲɔ feerelaw, malo feerelaw, nɔnɔ feerelaw, minnu bɛ troisième feere ko premier don, ko bɔnɛ fɔlɔ ye olu ta ye, bɔnɛ filanan ye jɔn ta ye? A ko wayilun likulli humazatin lumaza, maa minnu bɛ maaw danbe tiɲɛ n'u dalakan ye walima u ka kɛwale ye, bilfi'li wal qawl, ko bɔnɛ b'u ye. Kɔlɔn de don tasuma kɔnɔ, ale de tɔgɔ ko wayilu, k'aw muke bɔ ɲɔgɔn na. Silamɛ fanba si t'a dɔn bi, fo ni Ala hinɛna min na, ko nin ko ninnu ye kojugu ye. Nin de kɛlen don mɔgɔw fanba taalan ye bi. Nin kɔlɔlɔ dɔ ye jumɛn ye? Tulonkɛ damatɛmɛ, ka tulonkɛ kɛ ka dama tɛmɛ. Tulonkɛ tɛ baasi ye, nka a damatɛmɛ kɔnnen don. O de la Ala kira tun bɛ tulonkɛ kɛ, nka a ma deli ka tulonkɛ kɛ fo a ka sɔrɔ min ye sɛbɛ ye ani min bɛ bɛn. Tulonkɛ damatɛmɛ man ɲi, a b'i bila i bɛ fɛn fɔ fɛn min n'a man ɲi, a b'i bila i bɛ ko kɛ ko min n'a man ɲi. Ala kira tun bɛ tulonkɛ kɛ sahabaw fɛ, nka a tɛ foyi fɔ fɛn min fo a ka sɔrɔ a bɛ bɛn Allah subahana wa taala ma. O y'a kɔlɔlɔ dɔ ye. A kɔlɔlɔ dɔ ye jumɛn ye tuguni? O de ye maama kɔrɔfɔ. O kɛra an ka barodaw yiriden de ye bi. Baro yɛrɛ tɛ diya fo n'a bɛ dɔ kan. Ani namimaya, ka maaw bila ɲɔgɔn na, karisa ye nin f'i ma, ka taa fɔ fana ye ko karisa ye nin f'i ma. I b'a sɔrɔ maaw bɛ kɛlɛ hali u yɛrɛ t'a sababu dɔn. O de la ko namima bɛ min tiɲɛ, a bɛ min tiɲɛ hadamaden n'u ɲɔgɔn cɛ, ko hali kɔrɔtɛtigi t'a tiɲɛ, dabali t'a kɛ. A man di Allah subahana wa taala ye. A dɔ ye jumɛn ye tuguni? O ɲɔ ɲɛnen don diinɛmaw nɔ tɛ, o de ye kumakan ka ɲɔgɔn tanu fo ka tɛmɛ. O ɲɔ ɲɛnen don an fɛ yan kosɛbɛ dɛ, k'i tanu i yɛrɛ ɲɛna fo ka tɛmɛ. Dɔ bɛ se k'a fɔ i ye sa, aa k'i ko ka di, aa karisa i ko ka di ne ye dɛ, ne bɛ fɛ ka k'i ka sabara de ye, ne bɛ fɛ ka kɛ i ka duloki de ye. Kuma fu ninnu ye kuma fu de ye. Kana fɛn fɔ fɛn min ni dansago don, walima ka maa tanu a yɛrɛ ɲɛna k'a dama tɛmɛ, o man ɲi. Kumakan ye kojuguba de ye dɛ. Dɔ y'i kanto don dɔ mɔgɔ dɔ ma, Ala kira sigilen ɲɛna sallallahu alaihi wasallam, ale ye dɔ ye o bɛ ka gulɔ min, gulɔ haramuyara. O tigi nana tɛmɛ kira la, o ma tɔtɔ ale la, kangari dara nin ye, o bɛɛ la a bɛ ka gulɔ min kira yɛrɛ ɲɛ na, a sulen don. Cɛ in sin k'i kanto kira kɛrɛfɛ, a ko nin kɔni ee nin kunna goyara, e kɔni ta tiɲɛna kaban. K'a sɔrɔ ale yɛrɛ fɛ a ye kuma in fɔ ni keleya de ye diinɛ ko la. O yɔrɔ kelen bɛɛ ci jiginna ka bɔ sanfɛ k'a ko k'a kunna goyara, yala a bɛ kuma ni ne Ala tɔgɔ ye wa? A fɔ a ye ko n y'ale bila cɛ in nɔ na, ka cɛ in bila a nɔ na. A y'a ka diɲɛ tiɲɛ k'a ka lahara tiɲɛ kumakan ɲɛ kelen. Walima ka sin k'i kanto walahi Ala tɛ yafa e ma, walahi Ala tɛ kanda e ma. Hali kafiriba minnu bɛ dugu in kɔnɔ yan, kafiri kɔgɔlenw, dajali karamɔgɔw, a tɛ bɛn i k'a fɔ ko a tɛ tuubi. I bɛ dugawu de kɛ Ala k'a tuubi. Tuubi t'e bolo, a t'e bolo, a tɛ ne bolo. Al a'malu bil khawatim, maa si tɛ maa si laban dɔn. A y'aw janto kuma fofɔ la, a man ɲi. Nɛn kɔlɔlɔ dɔ ye ka tanuni kɛ ka dama tɛmɛ. Tanuni damatɛmɛba man ɲi, kuma man ɲi, kuma man ɲi dɛ. O de la ko wazinil kalama idha nataqt wala takun tharsaratan fi kulli nadin takhtub wahfad lisanaka wahtariz min lafzihi falmar'u yaslamu bil lisani wa yu'tabu. K'i ka kumaw suganti n'i bɛna kuma, kana kɛ cɔrɔnin ye e da b'a bɛɛ la. I m'a ye, o bɛ maa caman sɔrɔ bi dɛ, ni ko o ko nana, da b'a la. Ayi, ni maloya tɛ ban dɛ. Sɔɔni o sɔɔni i bɛn'i sigi, i b'a fɔ k'a ye yafa n ma, ko ne de tun m'a faamu. I kan ka minɛ k'i bugɔ de. Kana kuma fɛn na fɛn min dɔnniya t'i la. Munna i ɲɛ kɛra fila ye, ka tulo kɛ fila ye, ka da kɛ kelen ye? Munna i ka mɛnta n'i ka yeta ka caya ka tɛmɛ i ka fɔta kan? I bɛna ɲininka nin bɛɛ lajɛlen de la a bɛɛ. Ɔ, an k'an janto kumakanw na. Umaru bun Khattab a ko ni maa min ka kuma cayara, i ka taloni bɛ caya, i ka binni bɛ caya. Ko n'i ka taloni cayara, i ka junumu bɛ caya. N'i ka junumu cayara, siga si t'a la, tasuma niyɔrɔ o bɛna bɔ i la kiyama don. Ala k'an kisi tasuma ma. An bɛ Ala deli, Ala ka tiɲɛ jira an na, n'a jira an na, k'an dɛmɛ an ka baara. A ka nkalon jira an na, n'a jira an na, k'an dɛmɛ an ka yɔrɔ janya la. Ala k'an kisi an nɛnkun tɔɔrɔ ma. Ala k'an kisi an nɛnkun tɔɔrɔ ma. Ala k'an kisi an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma. Ala k'an sɔn diɲɛ hɛrɛ la, a k'an sɔn lahara hɛrɛ la, a k'an kisi tasuma lanjaba ma, a kana an kunnagoya kelen kɔ k'an kanda. Ala ka jamana in basigi, Ala ka jamana in basigi ani silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen. A ye wuli ka taa aw ka sali ma. Yarhamukumullah.